بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الهادي البشير محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لجبا وموبيلا جنفون إسلامي كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جموكا مانديكو نالا نوي دين باروي يجموكا يمين سيلينو شرف لا تيفي لا ni abe wuli ka se karamo ma anika karamo bismillah wala saka baroke dine kuna foni dola bi an kelin ka an karamo do bismillah ni an ga almami no Elhaj Ibrahim Wansa almami do garanti bugu juma misrila wa dine lakala ni kala fanado no fiqhu karamo ana bina je ka baroke an ga dine kuna fondola nga yana nga do an wala nakonala amma fa an almami ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المامي بيامي فيك دو فقه مسألة دو كنلا. أما مكاتشايا وسجود السهوي. سجود السهوي بس هو سلي كنا دلا. سلي مناشين أو لابين شو كمينا. أنا نيجي فلو سجود السهوي يريموني. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم الأنبياء والأولياء والمتقين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ عثمان كان هنا نيجي نقول مني نقول بادي. بو يلا كو سجود ساوي عربو كاني. بو سجود كورو ده كو تين ترولي. ساوي كورو ده كو نينه. donc ni manyina na fendo de ko abaglani fendo ina falau talaba fa qur'ana kuna ba'da zubillahi minash shaitanir rajim ako wazkura rabbaka iza nashita akiki ma ko sumani ne nako daw yesu di sabi ya dallu tani yorona suratul kafi kono sudi sabi ikani ngali njaren ko se bo mo chama balame wa fa ko sudi sabi fen su gudmeni kum Allah ta'ala na madinda ko ka batu donc bato kono na farda duru min dira amma kuma do adama de menine we hakli be bo donc yalla ni hakli bore kan Allah glan tukudi wa fo de maram kono ko suudi sawi kini na fenno ko o fe ko lagla mun ko so seli ka fo me seli tige kuma ka fo mbe adam na kurai donc o kunte mon a fenno be no ni fenno chena doron ibo blo place la ki ka sel glani ama me fana ko qabla ni baada oni sujudu sahwi be kile qabla ko ma be arab way ana kuma na qabla ni baada ma sha Allah kum qabla ni baada le sujudu sahwi kile ne konai ina sujudi kono mais ne wala na nga bodoni alhamdulillah rabbil alamin bo iba me mo ko da ko qabla baada qabla ni baada mi sujudu sahwi rejme donc une na faire nako i jonga gla au fo ma ko minen sujudi ina na mingo bo qablan bare mi fem flade do be ale be seli kono do be o be seli ko ka donc na fara mi ma ko qabla ko de ko ka kon avant ka kon sani ka salam bla bada ko de ko après iklalen ko fa sella donc tentru ko flabe ke abu fo de ma ko qabla an bada donc qabla ko de sani ika klasella bada ko de sani ka do sella bada ko selba nan ko fe boni ni masala ni ala jessan malika masaba malaka ko modika seli masala werla seli masala be bani seli jinya fara ngonga be masala batal fladema Allahu akbar masala watal fla bon masala watal fla la qurtabi tigi ba fa na ko selji doron bakelen ako kadimi ati taharatul adai alfun bila shakni wala mtirai o mona selji doron bakelen tala batan ngelen be seli o mona ni ala sana qabla ni bada ni ala jabe fen sheki ne bulu bo fen sheki fana buta wolo fo bi sheki na donc fen sheki buta wolo fen bi sheki mina amen min fo mo ngana ni ba fe ka qabla ni bada tendru ko flambe ke san salam gabla ni tendru ko flambe ke salam ko fe mo sisse ka don abada fika sel farda de do Allahu akbar ba fika sel farda ni o tan nani do ya ka tan sabay fika do yala sel farda hake min do ibe sel ko nana me farda de la wala mambe sunna farda ko de mi jakuya na le ma ke dron sel be chen wala mi siga hakli jugo la ba do sel farda tan nani a folo kan ngani asiri a flana Allah akbar folo mi bake bulo wuli tala de a sabana iki joka Allah akbar info annan na fatiha kalani a durna iki joka fatiha fo a worona na asira bi siga jo
a wɔrɔna k'i kunbere minɛ a wolonwulana k'i kunbere bila a seginna k'i ten turu a kɔnɔntɔnna ka wuli ka bɔ ten turu la a tanna o ye salamu aleykum ye a tan kelenna o ye salamu ni aleykum ni ɲɔgɔn cɛ sigili fitinin bɛ yen o fana ye farida de ye o mana a tan filanan o ye n'i sigi yɔrɔ min na k'i sigi k'i mafa a tan sabanan n'i jɔ yɔrɔ min na i ka i jɔ kuntala ninnu kili donc dɔw y'a kɛ tan naani k'i k'a dara ɲɔgɔn kan bon ni tan naani tant que n'i ma nin dɔn i tɛ se ka kabila nin baada dɔn bon nin kelen o kelen ni nin tiɲɛna sujudi tɛ se k'ale dilan i y'a faamuya dɛ sujudi tɛ se k'ale dilan bon seli sunna ye 18 mais 18 in bɛɛ côté 18 in na n'i ye dɔ tiɲɛ ale de la kabila bɛ na ou bien baada bɛ na sujudu sahwi yɛrɛ a bɛ na tuma jumɛn voilà a bɛ na waati min kɔnɔna na a fɔra ko seli fana na ko seli fana ye jago naani ye l'entrée ye jago naani komi n'an ye jago naani kelen ta dɔrɔn adamadenw b'a tɔ faamuya a bɛ na waati min kɔnɔna na kuma dɔ e bɛ safo seli de la e nana ka n'i jɔ sisan i b'a fɛ ka safo seli bon i ye cɛ de ye e kan k'i kalankan bange de ou bien non i kɛra muso de fana ye bon e sina ka Allahu akbar fili dɔrɔn e sina ka fatiha kalan gindo la ka suran kalan gindo la mais i bɛ t'i kunbere minɛ tuma min na o y'a sɔrɔ k'a fɔ c'est trop tard donc i ye kunbere minɛ i ye kunbere bila ja ne kun kan ka n kalankan bange de ko n m'a bange donc ko a tɛ seli tigɛ kun bɔ i bɛ continuer quoi n'i continue na ni seli banna pewu sanni i ka salamu bila a b'i n'a fɔ e ye dɔ bɔ seli la i ye dɔ bɔ a la bon mun na i ye bangeni in bɔ a la quoi yanni i ka salamu bila o tuma na i bɛ tahiya laban kɔfɛ i bɛ tenturuko 2 kɛ ka tahiya wɛrɛ kɛ ka salamu bila fo de ma ko kabila donc k'i lasomi i mana dɔ fara seli kan yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ tenturuko 2 kɛ seli kɔfɛ n'i ye dɔ bɔ a la yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ tenturuko 2 kɛ yanni i ka salamu bila mais n'i y'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ kɔ tɛ bon sisan seli fan dɔ b'a fɔ o ma ko mustahabu i n'a fɔ ni mɔgɔ min ɲinɛna kunutu kɔ sisan ou bien ɲinɛna sami Allahu a tɔgɔ di rabbana walakal hamdu kɔ sisan ou bien ɲinɛna subhana rabbiyal azim kɔ sisan ou bien ɲinɛna subhana rabbiyal a'la kɔ i mana ɲinɛ olu kɔ sujudi tɛgulu kama ni mɔgɔ mɔgɔ ye sujudi kama i ka seli bɛ tiɲɛ olu ye mustahabu de fɛn fɛn bɛ seli kɔnɔ k'a kanuna mɔgɔ tɛ tenturu k'o kama sunnaw fana la sunna gɛlɛnw de bɛ yen n bɛna o sunna gɛlɛn dama dama d'i ma pour que mɔgɔw b'u hakili jagabɔ a tɔ fɛ a fɔlɔ fɔlɔ ye jumɛn ye sunna gɛlɛn ye sura ye suran ni mɔgɔ min ye suran jɔli kɛ i ye suran kalan mais i kun kan k'a bange i y'a gino n y'o f'i ɲɛna sisan i bɛ tenturuko 2 kɛ yanni i ka salamu bila mais i kun kan k'a gino mais i y'a bange dun donc a b'i n'a fɔ i ye dɔ fara seli kan i n'a fɔ seli fana na sisan e y'i jɔ dɔrɔn i ye Allahu akbar fili dɔrɔn sina ka fatiha kalan i y'a bange k'i kan kɔrɔta n'a ye ou bien i ye suran yɛrɛ i ye suran bange a kun kan ka gino de a kɛra que ça soit i ye fatiha ni suran de bange ou bien suran dɔrɔn bange ou bien fatiha dɔrɔn bange mais hakili jiginna donc i bɛ continuer donc ni seli banna pewu n'i ye salamu bila i bɛ sin ka Allahu akbar fili ka tenturuko 2 kɛ a bɛ fɔ o ma ko baada ko seli kɔfɛ k'i ka tenturuko 2 kɛ bawo mun na e ye dɔ fara a kan min man ka fara a kan misalan fana mɔgɔ min bɛ seli kɔnɔna na sisan yɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ yɔrɔ min bɛ mɔgɔw sɔrɔ ka caya kosɛbɛ o ye Allahu akbar ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ sisan n'u bɛ seli la ni Allahu akbar 2 to yen dɔrɔn normalement i bɛ tenturuko 2 kɛ yanni ka salamu bila ni ɲinɛna ka Allahu akbar 2 fɔ bon kuma dɔw maa caman hakili bɛ to Allahu akbar la mais sami Allahu liman hamda ale fana ye sunna de ye mais n'i y'ale kelen to yen nɔ tenturu tɛ k'ale kama mais n'i y'a 2 to yen yanni ka salamu bila i bɛ tenturuko 2 kɛ mais mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u tɛ sami Allahu liman hamda fɔ u bɛ wuli dɔrɔn bulon Allahu akbar dɔrɔn ka continuer u ka seli la mais sariyatigiw fɛ yen nɔ Maliki mazabu la n'i ɲinɛna ale kɔ siɲɛ 2 o mana yanni i ka salamu bila i bɛ tenturuko 2 kɛ i kelen kɔfɛ ka tila i ka tahiya laban na yala ni i m'ale kɛ ni ɲinɛna dun f'i ye salamu bila i kun kan ka tenturuko 2 kɛ i bɛ sin k'a kɛ kɔfɛta in ye baada ni maa ma ɲinɛna kabila kɔ ni hakili jiginna salamu kɔfɛ i bɛ sin k'a kɛ baada ye ten baada in ye seli kɔfɛ mais attention ni maa min ɲinɛna suran kɔ suran e ye fatiha kalan dɔrɔn i kunbere minɛ i hakili nana jigin ka fɔ ja ne ma suran kalan i bɛ continuer i ka seli ka ɲi ni seli sera a laban na n'i ye tahiya kɛ yanni i ka salamu bila i bɛ tenturuko 2 kɛ amma n'i ye salamu bila dun i kelen kɔfɛ ka salamu bila hakili jiginna ja ne ma suran kalan n dun kan ka tenturuko 2 kɛ mais hakili m'a ye fo n ye salamu bila i bɛ sin ka tenturuko 2 in kɛ seli kɔfɛ mais ni hakili m'a ye dun f'i wulila f'i taara seli kuturu bɛ tiɲɛ comment tɛ seli tiɲɛni bonda la quoi seli kuturu bɛ tiɲɛ i y'a faamuya mais kuma dɔ baada bɛ mɔgɔ sɔrɔ yan mais i bɛ taga baada in kɛ fo Segu o bɛ sɔrɔ i n'a fɔ sami Allahu liman hamda 2 i y'a faamuya walama sisan nɔ e ye fatiha ta ka segin misalan i ye fatiha kalan i taara se f'a laban na i tilala ka segin ka fatiha kalan i hakili nana jigin
jane fatiha ta ka sigi donc i bɛ suran d'a kan donc normalement e kan ka tenturu ko 2 kɛ i tilalen kɔfɛ bon munna i ye fatiha takrar u y'a ta ka sigi mais e ye salamu bila i hakili ma jigin i sina k'i ka minɛn ta ka don mobili kɔnɔ i taara se fo Segu jane ye seli fana seli Bamakɔ ne ye fatiha ta ka sigi n kan ka tenturu ko 2 kɛ ko k'a f'i ɲɛna ko tenturu ko 2 in ma tiɲɛ dɛ a ma tiɲɛ o yɔrɔ bɛɛ ni seliji tɛ i bɛ seliji ta ka sin ka tenturu ko 2 in kɛ ten ka tahiya kɛ ka salamu bila a b'a fɔ ko seli daminɛna Bamakɔ ko ka taa salamu bila Segu dɔnnibaaw b'a fɔ Logosa la Zana na seli kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in de la Ala ka faamu d'an ma o mana n'i y'a lajɛ sisan nɔ n y'a f'i ɲɛna n k'a bɛ ci ka taa fo ciyɔrɔ 80 na 8 no mais a bɛ ci ka taa fo ciyɔrɔ 80 na n y'a f'i ɲɛna a tɛ ku an bolo an ka walanda in kɔnɔna na nka an bɛ dama dama t'a la ni mɔgɔ min n'a sɔrɔ k'a fɔ i ye seli bange a kan ka gindo i y'a bange i ye kalankan bange que ça soit fatiha kelen don que ça soit suran don a bɛ i n'a fɔ e ye dɔ fara seli kan donc tenturu ko 2 de bɛ yen nɔ seli bannen kɔfɛ tahiya dafalen kɔfɛ an ma n'a sɔrɔ k'a fɔ i bɛ alimami kɔfɛ dun ni alimami ni kɔfɛ mɔgɔ ɲinɛna fɛn fɛn kɔ k'a to alimami kɔ alimami de b'a ta fo n'a kɛra farida ye fo n'a kɛra farida ye alimami tɛ se ka farida de ta bawo dɔw bɛ yen nɔ u bɛ ɲinɛ alimami kɔfɛ a b'u kɔnɔ k'a fɔ ko a seli tiɲɛna u ɲinɛ bɛ sɔrɔ cogo di n bɛna walanda dɔ in nɔfɛ dɔw bɛ yen nɔ n'u na alimami kɔfɛ ko Alahu akbar u selila u ye jago 1 seli jago 2nan na i b'a sɔrɔ u ko k'u jɔlen alimami taara duguma k'u to donc a b'olu kɔnɔ ou bien olu kɔnna alimami ɲɛ duguma n'i kɔnna alimami ɲɛ duguma dɔrɔn i bɛ segin k'i jɔ i nɔ la i ka seli ka ɲi i ye fɛn min kɛ haram dɔn mais i ka seli ka ɲi foyi t'i ka seli la o mana ni maa min sanɔ i to seli kɔnɔna na n bɛ fɛ ka baara dama dama de d'i ma ani kabila dama dama mun kɔsɔn mɔgɔw bɛ se ka faamu sɔrɔ a la cogo min na ni mɔgɔ min sanɔ e y'i to seli la seli fana ye jago joli jago 4 mais e ɲinɛna k'a kɛ 5 ye donc ni ɲinɛna k'a kɛ 5 ye i ka seli ma tiɲɛ donc ni ɲinɛna k'a kɛ 5 ye f'e 4nan kalan daminɛ ni hakili jiginna i bɛ segin k'i sigi de n'i ye salamu bila i bɛ tenturu ko 2 kɛ ni hakili ma jigin f'i ye kunbere minɛ dun i hakili jiginna kana tenturu dafa de i bɛ segin k'i sigi i ye salamu bila i bɛ tenturu ko 2 kɛ n'i continue na yɛrɛ f'i ye tenturu ko 2 kɛ k'i sigi a tahiya kan hakili nana jigin ne ye 5 de kɛ donc i bɛ salamu bila i bɛ Alahu akbar fili ka tenturu ko 2 kɛ i ka seli a dafara bon min bɛ mɔgɔw sɔrɔ ka caya tuma dɔ maa dɔw bɛ seli la u hakili bɛ siga est ce que ne tɛ jago 2 la est ce que ne tɛ jago 3 de la ou bien ne tɛ jago 1 na donc n'i taara ka taa Cheikhul Akhdari kɔnɔna lajɛ a b'a f'i ɲɛna ko ni mɔgɔ min sigara toujours k'a fɔ ko jago 1 ou bien jago 2 don k'i ka segin toujours i bɛ taa fitinin kan e sigara ko 1 don ou bien 2 i bɛ 1 de jate ou bien i sigara ko 2 don ou bien 3 i bɛ 2 de jate n'i sigara ko 4 don ou bien 3 i bɛ 3 de ta donc ni mɔgɔ min y'o tigilamɔgɔ min y'o kɛ dun o tigilamɔgɔ bɛ n'a ye salamu bila waati min na a bɛ tenturu ko 2 kɛ a bɛ fɔ o ma ko baada i y'a faamuya dɛ a fɔ o ma ko baada donc salamu bilalen kɔfɛ a bɛ tenturu ko 2 bawo munna ale sigara ko 2 don ou bien 3 don a taara fitinin kan donc n'a taara fitinin kan dɔrɔn n'a tilala seli la dɔrɔn a bɛ Alahu akbar fili ka tenturu ko 2 kɛ ka tahiya kɛ tuguni o y'a sɔrɔ tahiya dɔ in kɛra a bɔra seli kɔnɔ ka ban Ala k'a faamu d'an ma o kumana sisan tuma dɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ n'a 2 ye mɔgɔ min sɔrɔ dun a 2 ye mɔgɔ min sɔrɔ i n'a fɔ misalan mɔgɔ dɔ nana seli fana na ou bien lansara don i bɛ Ala ka seli e kun kan k'i sigi camancɛ la e m'i sigi e sina ka wuli ten ka taa sani i ka fatiha daminɛ dɔrɔn i hakili jiginna sariya ko k'i bɛ segin k'i sigi n'i seginna k'i sigi o mana i bɛ tahiya kɛ i bɛ wuli i bɛ continuer i ka seli fɛ ni seli banna i ye taa ka segin min kɛ o farala kan o farala seli kan o t'a dɔ ye donc n'i ye salamu bila dɔrɔn i bɛ Alahu akbar fili ka tenturu ko 2 kɛ ka tahiya wɛrɛ kɛ ka salamu bila mais n'i wulila camancɛ la i hakili ma jigin f'i ye fatiha daminɛ bon fatiha ye farida de ye bon mɔgɔ tɛ bɔ farida la ka taa sunna nɔfɛ sigili ni tahiya o ye sunna de mɔgɔ t'i to farida la ka taa sunna nɔfɛ donc n'i ye fatiha daminɛ dɔrɔn o kɔrɔ k'a taara ka dan kɛ i bɛ continuer i bɛ n'a sɔrɔ jago 4 don i bɛ 3nan fara a kan ka 4nan fara a kan camancɛ sigili perdu la donc n'o perdu l'i bolo yanni i ka salamu bila i ye dɔ bɔ seli la de bon camancɛ sigili in bɔra la donc yanni i ka salamu bila i bɛ tenturu ko 2 kɛ a bɛ fɔ o ma ko kabila i y'a faamuya kɛ tuma dɔ n'a 2 bɛ mɔgɔ min sɔrɔ e kun kan k'i sigi camancɛ la i m'i sigi i wulila yɔrɔ i ye dɔ bɔ seli la i nana fatiha fana daminɛ i taara se fatiha laban na tugun i labanna tuguni ka segin fatiha kan ou bien i taara se sujudi la i labanna ka sujudi kɛ 3 ye donc a bɛ i n'a fɔ sisan nɔ fɛn 2 de y'i sɔrɔ
i ye dɔ bɔ seli la camancɛ la i labana tugun ka fatiha ta ka segin i ye dɔ fara kan ou bien i taara sujudi kɛ laban na i ye sujudi 3 kɛ i ye dɔ fara seli kan donc a fɔ o ma ko a tigi ye dɔ fara a kan a tigi ye dɔ bɔ a la n'o fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan a bɛ tila cogo di sisan jumɛn de ka girin kabila de ka girin ka tɛmɛ bada kan o kumana a tigilamɔgɔ a bɛ tenturuko 2 kɛ o kɔsɔn yan'a ka salamu bila Ala k'a faamu d'an ma. Amin amin amin. Sheikhana ni wala nay mɔgɔ bɛ waati fɛrɛnnen na ka faranfasiya di maaw ma kosɛbɛ nka waati n'a cogoya kama yala sujudu sahwi a bɛ kɛ a nɔgɔni yɔrɔ dɔrɔn la wala waati hakɛ jumɛn b'a la n'a bɛ taa ni mɔgɔ min yɛrɛ ɲinɛna sujudu sahwi yɛrɛ fana kɔ a bɛ taa dilan fo waati jumɛn kɔnɔna la. Bon ni mɔgɔ min ɲinɛna sujudu sahwi kɔ i kan ka tenturu kɛ yɔrɔ minnu na bon ni ɲinɛna kɔ n'a sɔrɔ k'a fɔ i ɲinɛna min sujudi kan ka kɛ kun min kama n'o bɛ sunna 3 bɔ dɔrɔn bon sunna 3 sɔrɔ ka di suran de la quoi bon suran kalani a n'a gindoli ani k'i jɔ a ye n'a b'o bɔ dɔrɔn n'a janyana dɔrɔn seli kuturu de bɛ tiɲɛ f'i ka segin seli kan i n'a fɔ mɔgɔ min ɲinɛna samiyalahu liman hamida 2 kɔ i labana ka ɲinɛ takbiratul ihram 2 kɔ n k'a fɔ takbira 2 kɔ Allahu akbar 2 i labana ka ɲinɛ o kɔ o tɛ sunna gɛlɛn 2 tugulen ɲɔgɔn na bawo Allahu akbar 2 faralen ɲɔgɔn kan o ye sunna kelen de ye donc samiyalahu liman hamida fana o 2 faralen ɲɔgɔn fana ye sunna de ye i ɲinɛn'o kɔ i labana tuguni ka ɲinɛ tayya fana kɔ f'i bɔra seli kɔnɔ f'a janyana seli bɛ tiɲɛ tant que a kan ka dilan kun min kama n'o bɛ sunna Ala kɛra ka baara 3 bɔ dɔrɔn sallallahu alaihi wasallam seli kuturu bɛ tiɲɛ mais n'a tɛ sunna 3 bɔ bada kɔni hali ni san kelen kɔfɛ don hali ni kalo don bada kɔni n'a sɔrɔ a bɛ kɛ kun min kama i bɛna bada kɛ min kama i n'a fɔ sisan i ye dɔ fara seli kan i n'a fɔ i ye tenturuko 1 fara a kan ou bien i y'i sigi yɔrɔ dɔ la sabanan na min t'i sigi yɔrɔ ye e kan ka tenturuko 2 kɛ seli bannen kɔfɛ mais e hakili ma ye f'e taara hali ni kalo kɔfɛ don ni hakili jiginna la dɔrɔn i b'a kɛ o de bɛ se ka dilan wagati wɛrɛw la mais fɛn minnu bɛ sunna 3 bɔ o tɛ se ka dilan a nɔgɔnni na n bɛ to yan nɔ n bɛ profiter n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ mɔgɔw sɔrɔ kosɛbɛ bon n'a y'u sɔrɔ dɔrɔn au lieu que olu k'a fɔ k'u b'a dilan u bɛ sin ka salamu bila ten i y'a faamuya dɛ u bɛ sin ka salamu bila k'a fɔ k'u b'u ka seli kuraya tuguni Alahu taala dun ko y'a lezina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula a ko wala tubtilu a'malakum a kana a ka baaraw tiɲɛ o baara jumɛn ye n'i donna nafila la kana tiɲɛ surtout farida o ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen ye bon Cheikhul Akhdari tigi kumanen n'o kan o yɔrɔ in ka gɛlɛn kosɛbɛ il faut que mɔgɔw k'o lamɛn tuma dɔ n b'a kun tigɛ ye wala wɛrɛ an da bɛ s'a ma o de ye jumɛn a fɔ o de ma ko al-ulayayni wal-ukhrayayni ulayayni ni ukhrayayni misalan mɔgɔ min nana ka n'i jɔ seli la sisan ko Allahu akbar esna ka daminɛ suran na i kɔrɔ ten or que i kan ka fatiha de kalan esna k'i kɛ qul wallahu kan k'o kalan ka t'o ban k'i kunbere minɛ ka t'i ten turu ka wuli ka n'i jɔ sisan i ye fatiha kalan daminɛ i ko ja ne ma fatiha kalan fɔlɔ yɛrɛ la donc i b'a kɛ cogo di sisan yɔrɔ min mɔgɔ caman sɔrɔ dɛ donc o la i ye fɔlɔ min seli ni qul wallahu ye ko o kɛra fu de ye o kɛra gansan ye i jɔlen filɛ min na sisan dɛ filanan in dɛ i bɛ sin k'o kɛ fɔlɔ ye kɔrɔ donc i bɛ fatiha kalan ka suran kalan ka taa i t'i sigi i bɛ wuli tuguni ka fatiha ni suran kalan ka continuer ni seli banna pepewu n'i ye tayya kɛ ka salamu bila i b'a Allahu akbar fili ka tenturuko 2 kɛ ka tayya kɛ ka salamu bila bawo munna e ye jago fɔlɔ seli ni suran gansan ye o kɛra fu ye o farala seli kan donc i ye jidili dɔrɔn de kɛ i ye dɔ fara a kan donc i bɛ bada kɛ an ma ni mɔgɔ min hakili ma jigin i ye jago fɔlɔ seli ni suran gansan ye jago filanan i nana ka n'o fatiha n'o suran kalan i hakili ma jigin jago sabanan i jɔlen hakili jiginna ja ne ka jago fɔlɔ ja ne ma suran fatiha kala la donc toujours k'a ma taa ka dan kɛ i bɛ filanan in i b'o kɛ fɔlɔ ye sabanan in dɛ i bɛ n'a y'a sɔrɔ i ye fatiha kalan i bɛ suran d'a kan i b'i sigi ka tayya kɛ donc n'i wulila i bɛ continuer ka seli la ni seli banna halisa toujours bada kelen in b'i bolo seli bannen kɔfɛ i bɛ tenturuko 2 kɛ ka tayya kɛ ka salamu bila kuma ma ban dɛ o mana n'a sɔrɔ k'a fɔ i ma hakili ma jigin dun i ye jago fɔlɔ seli ni suran dɔrɔn ye ka jago filanan seli ni suran ni fatiha ye ka jago sabanan fatiha kalan i kunbere minɛnen kɔfɛ i hakili jiginna i hakili jiginna k'a fɔ ko jago fɔlɔ ja fatiha ma kalan o la o y'a sɔrɔ e dun ye sabanan kunbere minɛ ka ban f'i ye sabanan kunbere bila bon sisan nɔ suran taara ka dan kɛ o i tɛ se ka suran kalan in bilen bawo kunbere minɛna ka ban mais toujours ko k'a f'i ɲɛna sabanan in bɛ se ka bila filanan place la filanan in bɛ bila fɔlɔ place la donc suran min taara ka dan kɛ suran nagasira jago fɔlɔ min n'a sɔrɔ k'a fɔ ko fatiha ma kalan o la o ji dira o mana fɔ k'i ye jidi dɔ farala kan dɔ nagasira bawo suran ma sɔrɔ san'i ka salamu bila nin fana na i bɛ tayya kɛ tayya laban i bɛ tenturuko 2 kɛ ka tayya wɛrɛ kɛ ka salamu bila u b'a fɔ ma ko ulayayni wal ukhrayayni a wala ne ye n ka dun dɔɔni Ala ka faamu da amina amina
Sheikh na ya futu wati na chuga kama da kunya laban jumbe mula ni ka duwa kanye da kunya laban bambula alhamdulillah rabbil alamin amme bo amme refu ka cameraman bela jelen fo ka ankran wo Sherifu Usman Haidara ma refu ay cesir mi ga dina na gara la nyana ka duwa ga jamana ala ka kolosuma jamana ala ka busuma ngamun ba kono ala ka doga ala ka dina famundam ala ka dina famundam dina baro ala ka jidi ala ka sabati wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin ami an karamɔgɔ fo ka wale ɲɔgɔn al imam Ibrahim Wansa an y'a fɔ cogo min na ni fiqhu karamɔgɔ don ani an ka alimami fana don garantigi bu juma misiri la an bɛ Alahu taala deli a ye walanda min d'a ma Ala ka kɛ walanda nafama ye a yɛrɛ ka dɔnniya an bɛ Alahu taala Ala ka dɔnniya jidi Ala ka bolo mɛn nin baara in na Ala ka u bolo mɛn diinɛ baara la u bɛ diinɛ baara min na an bɛ Alahu taala Ala ka an n'u sara ni hɛrɛ ye kuma caman wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ fo ka segin ka aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn ka barika da aw ye diinɛ baro kanu na aw minnu ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ waati si jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan ni diinɛ baro ni aw sigilen bɛ k'a makɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na dɔgɔkun kɔnɔna la aw bɛ kɔrɔtɔ a waati seri ma an b'o fɔ ka wale ɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ aw ye an bɛ segin ka dugawu ɲini aw fɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. إيجاد مثلي